an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye. A y'aw bisimila an ka Mali kura kɛnɛ kan. An ka bi arabadonya mai kalo tile 10 san 2023 kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. A yirala k'a fɔ ko donsow olu ni dansagokɛlaw karila ɲɔgɔn na sɔngu ka taa dɔgɔnɔ jamana la. A taara falen dansagokɛlaw ka dankariliba la dansagokɛlaw la. A yirala k'a fɔ ko donsow ye dansagokɛla mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna faga. An bɛna a kunnafoniw walawala aw ye sa an ka jɛmukan kɔnɔna na. Burkinakaw fɛnɛ fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko marakɛla dɔ fɛnɛ fagara cɛ marifatigi dɔw fɛ. O waati kelen kɔnɔna na dugunin filala ka taa jamana camancɛ fanfɛla sigidaw la. Dugu fila mɔgɔw b'a la ka boli k'u yɛrɛ ɲini ka siran dansagokɛlaw ka dankariliw ɲɛ. An ka laselikɛla min bɛ Wagadugu Kader Tarawele ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan jɛmukan kɔnɔna na. An mana ban o la an bɛna kuma fɛnɛ Lamɛriki ka lasigidenso min bɛ Mali la Bamakɔ. Ale ye dɛmɛ lase kɛ projet 5 ɲɔgɔnna ma Mali marayɔrɔ 5 ɲɔgɔnna kɔnɔna la. O fɛnɛ kunnafoniw b'an bolo an bɛna olu fɛnɛ walawala aw ye. Ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka walawala aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna na ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. An bɛ segin ka foli kɛ aw ye tuguni k'a fɔ y'aw k'aw bisimila an ka Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC. Aw tulo bɛ Kiyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na ka tɛmɛ n'an ka jɛmukan ye. A yirala k'a fɔ ko kununko tarata la donsow ni dansagokɛlaw karila ɲɔgɔn na sɔngo dɔgɔnɔ jamana kan. A taara falen dansagokɛlaw 10 ɲɔgɔnna olu fagali la. Ani donso kelen ale fɛnɛ fatura a sen fɛ. Ka fara o kan cɛ marifatigi dɔw fɛnɛ kɛlen bɛ k'u ka sira tigɛ fɛn min ye Koro ani Wayiguya cɛla la. Wayiguya o ye Mali ni Burkina Faso dancɛ dugu ye. O kunnafoniw fɛnɛ bɛ Tiyani Wederawogo bolo ka lase an ma an ka a ka kumakanw lamɛn. Kunungo tarata mai kalo tile 9 san 2023 an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ ko dangarawalew kɔni kɛra kokura ye Bajangara o marabolo kɔnɔna na. Dangarawale yɛrɛ kɔni kɛra Tile ale ni Songo cɛ. U ka donso tɔn min bɛ n'an b'a wele ko Fatabugu olu tun bɛ ka taa u ka ɲɔgɔn ye kɛ Songo waati min na dangarawale tigilamaw olu ye jan da u ɲɛ Songo ale ni Tile cɛ. U ye waati jan kɛ ka dangari kɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ fo ka taa tile ban. Nin dangarawale in kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko donso kelen de bɔnɛna nin na ni ka maa 2 ka olu jogin. A yirala fana k'a fɔ ko maa 10 bɔɲɔgɔnko n'o ye jadiwale tigilamaw ye olu de bɔnɛna o nin na. Nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛntiyara mouvement Fatabugu n'o ye donso tɔn ye olu ka ɲɛmɔgɔ dɔw fɛ Songo yen nɔ. A ka fɔla basigi o kɔni seginna ka na ko kura ye bi. Lakanabaliya Koro mara la siraba min n'an b'a wele ko RN15 ka bɔ Koro ka taa Wayigiya Burkina Faso o kɔni datugura kulu malifatigiw fɛ a bɛ kunɲɔgɔn kelen bɔ. An y'a kanu ka se syndicat ɲɛmɔgɔw ma walasa an bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ Koro nka u y'a yira n na k'a fɔ ko kulu malifatigiw de dagalen don nin jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ wa u kɛn bɛ ka taamakɛlaw ni ka olu bali ka taama sira in kan. U ka fɔla u ma dangari kɛ maa si la nka u y'a yira k'a fɔ ko ni maa o fɛn fɛn seginna ka na k'u na dangari kɛ k'a ɲɛsin a tigi ma. An bɛ waati min na maa caman kɔni doginnen don kosɛbɛ Koro mara kɔnɔna na bawo n'i y'a jateminɛ sanni feere fan fɛ siraba in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ cɛ marifatigi dɔw ye ka taga Seriba dugu la n'a bɛ u ka muhum kɔnɔna na. Ko marakɛla dɔ faga o yɔrɔ la yen nɔ. O waati kelen kɔnɔna na jamana camancɛ fanfɛ marayɔrɔ mɔgɔ bayirika caman bɛ ka boli ka bɔ dugunin 2 la k'u yɛrɛ ɲini ka kisi dansagokɛlaw olu ka dankariliw ma. Kader Tarawele VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Wagadugu ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Burkina Faso kama sɔrɔ gouvernement b'a yɛrɛ ko finitigiw bɛ baara kɛra yaasa ka se ka basigi lakuraya jamana kɔnɔ. A yera ko lankanabaliya o fɛnɛ warankatalen don jamana tilebinfan ani camancɛ kɛɲɛ kanfan fɛ. K'an se Bukulumun mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karo ka dugudenni n'ale ka jan ni o yɔrɔ ka faaba ye Dedugu ni kilomètre 20 ɲɔgɔnna ye. A yera ko tɛnɛnlon tɛmɛni Ceriba ka lasigiden min ye président délégation spéciale ye ale su taara ye o yɔrɔ la.
sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko ni lasigiden ni a n'a ka chauffeur cɛ ani maa wɛrɛ tun bolimafɛn kɔnɔ ko nka olu tun bɛ dedugu ani kudugu sira kan maa jugu taara puyi ka bɔ olu ɲɛfɛ o ye préfet ni minɛ ara ka chauffeur cɛ don mobili wɛrɛ kɔnɔ ka taa n'ale ye ka tunu ni bolimafɛn ye maa sabanan min tun bɛ olu kɔnɔ ale sera ka boli ka bɔ maa jugu bolo nin kunnafoni nin bɛɛ sɛmɛtiyara ka bɔ minisiri min bɛ basigi kow kunna ale ye lasiri dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko tiɲɛ lo ko préfet maire kabori amidu ale bɔnɛna a nin na o lankanabaliya kelen de fana bɛ sera rolo a n'a dafɛ dugudenninw ma jamana camancɛ kɛɲɛ kan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔngusi yɛrɛ faaba kɔnɔ a yera ko kabi tɛnɛnlon tɛmɛni duguden caman sigidenw de bɛ u ka sigidaw bilara kana to ka o yɛrɛ sɔrɔ o yɔrɔ ka faaba kɔnɔ sɛrɛlen dɔw kama ko bɛnkanni walekɛlaw de bɛ olu jatigɛra sabula ko kabi tuma damadamani finitigiw ani yɛrɛ kɔrɔsidigilenw n'an ko vdpw olu bɛ mugu ani kisɛ de jigira maa juguw kan kabi u ka pankuru la fiɲɛbɔ sanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko kabi tɛnɛnlon tɛmɛni musolakaw ani denmisɛnninw olu caman de bɛ tɛmɛna wotoroniw kɔnɔ ka to ka jigin kɔngosi dugu kɔnɔ ko dɔw yɛrɛ ye u ka sigidaw bila o sen na kamasɔrɔ jatigɛ walekɛlaw ye u ka bololafɛnw bɛɛ bɔsi olu la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔngosi dugu kɔnɔ maa minnu ye u ka sigidaw bila olu bɛ se maa ɲɔgɔnna ba 25 ma nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ayiwa an ka bi arabadonya fɛ gɛrɛn kɛnɛ min bɛ sigi Mariam Tarawele bolo a bɛna kuma fɛn min ye samiya dondaw u n'u baaraw u taabolow kan n'a labɛnw kan Mali jamana kɔnɔna la an ka lamɛn. Ni waati in ye samiya donda waati ye san o san Bamakɔ sigidaw ani marabolo kɔnɔnaw la jizon n'a bɛ wele nanzarakan na ko inondation bɛ tiɲɛni kɛ sigida camanw na ka sabu kɛ caniveaux dilanko juguya ka fara a ladoncogo kan sigida mɔgɔw bolo o kosɔn VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɛnɛ kan an taara musabugukaw fɛ yen u ka denmisɛnjɛkulu ka gɛrɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko gɛrɛn ɲɔgɔn bolo ani olu de bɛna masala u ka sigida jiboli sirako kan baw musabugu dugukɔrɔ kɔnɔ pɔn min bilalen don ka taa canal caniveau ba kɔnɔ min bɛ taa fleuve du Niger kan ni pɔn in bɛ fa samiya waati min bɛ taa ni ka segin gɛlɛya sigida mɔgɔw ma komi gɛrɛn ɲɔgɔn bolo tɔndenw y'a lase cogo min na an ma Abbas Guro an ka seereyaw lamɛn. Musabugu de fait que ji bɛ don mɔgɔw kan a sababu ye hôtel bɛ yɔrɔ min na pɔnni dɔ de bɛ ka ɲɛsin hôtel ma sira min bɛ bɔ SSR jugura ka taa hôtel la sira in bɛ tɛmɛ pɔnni dɔ de sanfɛ o pɔnni de ka dɔgɔ o de bɛ boucher san o san donc ni ɲamanɲaman nana ka boucher dɔrɔn ji bɛ poyi ka don mɔgɔw kan ji tɛmɛ sira tɛ sɔrɔ fo pɔnni de ka ci ka jɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ u ka pɔnni de ci o bɛ dɔrɔn mali sira in goudron min bɛ dɛ ka pɔnni bonya ka don canal la min bɛ ka Baginda périmètre irrigation dɛ a bɛ taa bila o de la tant que n'o ma ci ka jɔ solution tɛ ji foyi t'a la. Fatumata Nabo ale fana ye tɔnden dɔ ye an ɲɛ b'a la ni samiya sera aw ka kɔn in bɛ fa awa min bɛ ka gɛlɛyaba de lase aw ka sigida mɔgɔw ma e ye gɛrɛn ɲɔgɔn bolo tɔnden musoman dɔ ye ɲinan samiya la aw kelen don ka mun ɲɛsigi se foyi kɔni t'an ye an b'a deli Mali famaw fɛ se bɛ fɛn fɛn u ka fɛɛrɛ kɛ ka kɔ in labɔ wa fo an bɛ sira san nali ka d'an ye mɛ an bɛ sira ni san nana ji bɛ don mɔgɔw kan mɔgɔw ka fɛnw bɛ cɛ fo dɔw bɛ obligé ka yɛlɛ so sanfɛ de ka taga loger yen nɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ka kɔ in nɔgɔ labɔ ji k'a tɛmɛ sira sɔrɔ n'o kɔni kɛra o bɛ diya an ye vraiment. Mulayi Guro ɲɔgɔn bolo o chef de grain don a da sera nin point in gɛlɛya ma min binnen don u ka sigida mɔgɔw kan an bɛ samiya donda la kɔ bɛ fa ji bɛ don mɔgɔw kan an yɛrɛ wulila an ye boliboli caman k'a la salon yɛrɛ an ka boliboliw fɛ an ye Musabugu démarché ka Yirimajɔ démarché ka Sirakɔrɔ démarché komi kɔ in bɛ tɛmɛ olu bɛɛ fɛ pour an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka kɔbolo dilan an ye lettre kɛ ka adressé gouvernement na u yɛrɛ kun ye layidu t'an ye fo ka na kɔ dilan mɔgɔw kɔni nana ka na kɔ lajɛ mais vraiment a baara ma kɛ kɔ in problème fanba ye min ye o ye tuyau min bɛ bɔ canal jukɔrɔ ka taa fleuve du Niger la o tuyau de ka dɔgɔ parce que ji min bɛ bɔ fo Sirakɔrɔ ani ɲamaɲamaw de bɛ jigin ka na balan tuyau da la a bɛ fa bon san o san an muso wajiniw yɛrɛ an bɛ a labɔ mais o si t'a ɲɛ a bɛ tila ka fa tuguni bon o de ye tuyau in ka bonya pour que ni ɲamaɲama nana cogo o cogo a ka se ka tɛmɛ ka taa fleuve Niger kɔnɔ so n'o tɛ solution foyi t'a la. Mulayi aw minnu bɛ Musabugu yan aw kelen don ka mun de boloda ɲinan samiya la walasa kɔ in bɛ fa cogo min na ka degun lase sigida mɔgɔw ma aw ka se ka dɔ bɔ o la. An kelen don ka fɛɛrɛ mun tigɛ an mɔgɔ ɲuman minnu bɛ dugu kɔnɔ an bɛ se o ma n'u y'u bolo fara fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka don kɔ in kɔnɔ k'a labɔ ka mobili ɲini ka na ka ɲama ninnu cɛ ka taa n'a ye. An ye min sɔrɔ bi gɛrɛn kɔnɔ ka lase aw ma o de tun ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn VOA Bambara ka gɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan. L'Amérique ka lasigidenso min bɛ Mali la ka projet dɔ n'a tɔgɔ ko self help awa o ye dɛmɛ lase kɛ projet denni 5 ɲɔgɔnna ma Mali sigida marayɔrɔ 5 la Sikaso Mopti Gawo ani Bamakɔ ni Tɔnbɔkutu
a mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen miliyɔn 6 dira a ma a kɛnɛsigi a dili kɛnɛsigi tun bɛ l'Amérique ka lasigidenso yɛrɛ kɔnɔna na Bamakɔ yen nɔ Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Walasa ka dɛmɛ don Mali sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a musolakaw Amérique jamana ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ a ye dɔnbolo di kɛnyɛrɛye barakɛla maa 5 ma walasa u ka se k'u ka baara dɔntaw yiriwa ani ka kɛ sababu ye ka baara lase u ka sigidala sifinnaka wɛrɛw ma o siratigɛ la an ka ambassadrice kumakan lamɛn Rachna Korinen. Today's ceremony's purpose is to celebrate the halfway mark for the ambassadors. Ko bi ɲɔgɔn kunte dɔre ko programme mena be foma ko self help no ambassadeur yɛrɛ ka programme ko o ɲɔgɔn de kun bɛ bi donc u ye mɔgɔ 5 ɲɔgɔn ta ka dɛmɛ k'olu ye walasa u fana ka se k'u ka communauté dɛmɛ u ka sigidaw dɛmɛ donc wari dir'u ma ni y'a kalo damadɔ ye bi ɲɔgɔn ye kun ye k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka baara bɛ cogo di ani u mago bɛ fɛn jumɛn hali bi Amérique ka se k'u dɛmɛ u ka continuer k'u ka baara kɛ ko bi baara ɲɔgɔn ye kun de. Borola bara misɛnnin caman borodalen don nin projet in senfɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sifinnakaw bɔ sokɔnɔsigiw la. Oh, that's a good question. So it's about $10,000 per person. Donc ko wari min dir'u ma n'i y'a jateminɛ mɔgɔ 5 a kelen kelen miliyɔn CFA wari miliyɔn 6 de dir'u ma. Donc u bɛna baara minnu k'a la baaraw tɛ kelen mais a baara fanba bɛ tali kɛ ka musow dɛmɛ wala ka musomaninw dɛmɛ n'i y'a jateminɛ baara dɔw la finikala b'a la baara dɔw la fɛn caman yɔrɔ b'a la mais a kunba kɔni ka sigida mɔgɔw dɛmɛ de. Really helping the local communities. So in terms of, I think there's a program to start up a small business with stoves. There's another program to help women and sewing. So the programs are very diverse. Thank you. Iniche. Barakɛla maa 5 minnu garizigɛla nin nafolo la u tun bɛ a kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ Siraba Haidara ale ye a ma kofɔlen dɔ ye. Point dila anw ma a kɛla sababu ye tayɛri botigini ani tayɛri muso denmisɛnnin 30 a y'olu de ka tagabolo yɛlɛma sɔrɔ sira fan fɛ Welesebugu arrondissement yɛrɛ kɔnɔ. Dɛmɛ min kelen filɛ Amérique jamana ka lasigiden fɛ Mali kɔnɔ a bɛ kɛ san o san wa a dabɔlen don maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen kama ni maa min bɛ fɛ ka kɛ ni dɛmɛ sɔrɔbaga ye i b'i kun ɲɛsin Amérique jamana ka lasigiden ka site kan Mali kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako, VOA Bambara. Bɛnkan o ma sɔrɔ halisa président Joe Biden ani wasadenw dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la ka kɛɲɛ ni l'Amérique jamana ka juruw ye olu kan awa yirala k'a fɔ ko ni bɛnkan ma sɔrɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na awa u cɛla ko l'Amérique jamana bɛna bila nafoloko gɛlɛya dɔ kɔnɔ min kɔlɔlɔ bɛna sɔn ka seri ka se duniya kululu bakuruba bɛɛ lajɛlen ma a siɲɛ fɔlɔ la. L'Amérique jamana kuntigi Joe Biden ani Inde jamana ka kan ka Inde jamana premier ministre Narendra Modi bisimila l'Amérique masaya soba kɔnɔna na a ka tasibila belebeleba k'o kɛ a ye juin kalo nata ni tile 22 la masayaso ka kuma latɛmɛla ka laseli la taama min bɛna sababu ye ka baara kɛ ɲɔgɔnya ani terisiraw minnu bɛ l'Amérique jamana ani Inde ni ɲɔgɔn cɛla la jamanaw sinsin kosɛbɛ. Karine Jean-Pierre ale ka laseli la kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna na. Républicain ka wasaden Sénat bulon kɔnɔna na George Santos ni a ka ngalon tun ye san sɔrɔ kosɛbɛ duniya politigiw ani a kunnafoniw kɔnɔna na kabini san 2022 waati la minɛna arabadon na sɔgɔmadafɛla la ka tila ka a jalaki ne jalakilikan 13 ɲɔgɔnna ye l'Amérique kiiriso ka laseli la New York ka sanfɛ wasaden sugandilen san 34 wasaden sugandilen ne a ɲangila kiiriso ba fɛ bɛ kaso furuba kaso kɔnɔna la an bɛ waati min na ko sisan a bɛ k'a ka kiiri makɔnɔ bi arabadon wulada la kiiriso ka kuma latɛmɛla ka laseli la bi arabadon in na fɛnɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko Konakiri Laginɛ faaba kɔnɔna na ko sifinkuluw ni furuba lakanakɛlaw olu karila ɲɔgɔn na ka da fanga garadabaga dɔw ka nisɔngoya wulikajɔ laseliw olu kanku kura
ayiwa ko a ka ja a yirala k'a fɔ ko diinɛmɔgɔw olu tun b'a la k'u seko n'u damayira kɛ ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ yaasa a ko bɛ se ka dafaga cogoya min na nin kunnafoni ninnu sɔrɔla AFP kunnafonidilaw fɛ a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko karini ɲɔgɔnna nin taara falen mɔgɔ 8 ɲɔgɔnna joginni na ko kin fɛnɛ konakiri fɛnɛ kin dɔw kɔnɔna na ko sifin dɔw tun bɛ kan ka gabakurun kɛ ko k'a kɛ ka lakana foroba lakanakɛlaw bu olu tun bɛ kan ka kɔsegin kɛ ni gazi filili ye u kan k'a yirala fɛnɛ ko lamaga donna fɛn min ye Labi ani Zerekorekaw fɛnɛ fɛ yen nɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ni an seginne ka na studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC k'a fɔ an ɲɛna an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an donnen filɛ an ka Malikura jɛmukan kunnafoni tako 2nan kɔnɔna na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Abidjan n'o ye Côte d'Ivoire faaba kɔnɔna ye a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan a bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in na fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la directement na radio Parisien kan n'a ale bɛ capter fiɲɛ turukala 90 ntomi ani 1 kan ntomiyakaw fɛ yen nɔ San mara la Mali la Gawukaw fɛ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ni ntomi ni 1 kan ne mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an ka sanfɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ a b'an sɔrɔ www.voabambara.com walima a bɛ an sɔrɔ an ka VOA Bambara ka pagew kan Instagram, Facebook ani YouTube sanfɛ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko a ka ca Mali baganw kunnafoniw bɛ ka boli k'a yira k'a fɔ ko baganw bɛ kan ka labɔ Mali kɔnɔna na ka taa n'u ye fan wɛrɛw fɛ bagangɛnnaw ni baganmaralaw fɛ ko mun de bɛ kan k'o waleya Mohamed Daɲugu n'ale ye VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ye a n'a ka kunnafoni lasela ye ale wulila ka se Mamadu Moktar Soma o ye ɲɛmɔgɔ ye baganw ka ladonnikɛyɔrɔ baarakɛyɔrɔba kɔnɔna na n'a bɛ wele ko DNPIA ka ɲininkali tɛnkunin k'a la an k'u ka baro lamɛn. Bon, gɛlɛya bɛ an ka baganko an bolo gɛlɛyaba t'a la kosɛbɛ gɛlɛyaba t'a la c'est pourquoi parce que an ka élevage bi c'est vrai que dumuniko balo gɛlɛya b'an kan mais an ka bagan mara cogo ma yɛlɛma an bolo traditionnellement an ye pays d'élevage par excellence de donc moment ni san na kosɛbɛ baganw tɛ taa yɔrɔ jan kosɛbɛ mais don min ni san ma na kosɛbɛ effectivement u bɛ taa frontière la zo min bigan bɛ mais ni san nana dɔrɔn i b'a ye a biganw bɛɛ bɛ jigin ka na o ye an ka élevage taabolo yɛrɛ ye quoi. N y'a ye k'a fɔ jamana musakako la a jɔyɔrɔ ka bon kɛmɛ sara a jɔyɔrɔ ye 15 ye CEDEAO kɔnɔ Mali ye jamana fɔlɔ ye UEMOA kɔnɔ fɔlɔ don CEDEAO kɔnɔ filanan don an y'a ye k'a fɔ fana kuma caman bɛ k'a fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ani sira caman fɛ k'a fɔ Mali bagan a bɛ ka taa jamana wɛrɛ la a tɛ ka segin yala i bɛ se ka mun fɔ ka da o kan. Bon o ye an yɛrɛ bolo technicien fɛ o ye rumeur de ye quoi mɔgɔw bɛ kuma fɔ mais nin façon na comme e yɛrɛ sera a sunba kɔrɔ ka fɛn kɛ bigan k'a fɔ ko an ka biganw bɛ taa jamana wɛrɛ la k'u bɛ to yen bon anw t'o kalama an bolo o tɛ tiɲɛ kuma ye mun kɔni ye tiɲɛ ye gɛlɛya wagati la biganw bɛ yɛlɛn u bɛ taa dumuni ɲini mais ni u tila dumuni na u bɛ na parce que an ka mun fɔ k'a faamu mɔgɔ k'a faamu bigan fɛn o bɛ taa kɔfɛ u bɛ taa dumuni na a bɛɛ bigantigi bɛ yan parce que u bɛ bigan ni mɔgɔ dɔ ma ka du den kelen fara kan u bɛ fila dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ milieu dɔw la u ni du den a bɛɛ kelen mɔgɔ ni bigan ba fila bɛ se ka taa wari dugu la ko bɛ se ka to yen cogo di donc kuma tɛ tiɲɛ kuma y'an bolo. Ɲininkali laban ye mun ye an y'a ye k'a fɔ n'i ko bagan i ko sogo olu sɔngɔw yɛlɛla yala u bɛ se ka ɲɛfɔ bi malidenw ye cogo di. Bon bigan sogo yɛlɛ facteur caman b'a la an yɛrɛ b'a dɔn aliment bétail gɛlɛyara misi fila yɛrɛ kun gɛlɛyara
carburant kun yɛlɛnna donc ni sogo prix b'a mais an b'a kɔlɔsila kɔni depuis salon fu san sogo prix b'a nɔ la an bɛ dɔn kosɛbɛ donc gouvernement an ka ministère ani DNPA an ye fɛɛrɛw latigɛ a b'an bolo an fɛnw kɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ɲinan an ye sugu approvisionné misi la u bɛ facturé a b'a to ni sogo prix tɛ yɛlɛ ani seliden na fana an bɛ labɛnni na an bɛ Bamakɔ ani région kɔnɔmɔgɔw bɛ Kayi fo Gawo ɲinan peut-être fo Tombouctou an bɛ baganmisɛnnin bila sugu bɛɛ la n'a sɔrɔ an b'a la ni saga bɛna yɛlɛ fɔ maintenant Mali ka politique dɔ b'an bolo sisan an ka bigan yanni an k'a bila ka taa kɔfɛ projet caman bolo an bɛna an ka bigan ɲɛnama k'a bayɛlɛma ka kɛ sogo ye donc projet caman b'an bolo n'an bɛ abattoirs bila au mise à niveau pour que an ka bigan faga an bɛ partenaires ɲini kɔfɛ ka taa an ka sogo feere. Njeni Baraji. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Festival Écran d'Afrique o fɛrɛ kɛnɛ kan ka sigi segukaw fɛ yen nɔ ka bɔ mɛ kalo tile 11 na ka taa se a tile 13 ma. Festival in yɛrɛ ye mun ye a sigilen don mun de kan awa deni Albert VOA ka kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Segu ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Ka ta mɛ kalo tile 11 na ka se a tile 13 nata ma Segu bɛna kɛ seko ni dɔnko jabala ye ni festival Écran d'Afrique ale cokoli ye Segu kɔnɔ. Festival Écran d'Afrique ale ye jabɔ ye min bɛ seko ni dɔnko tigilamaw olu ka baarakelenw da kɛnɛ kan. A ko labɛnbaw ka secrétaire général Alu Konate ale bɛ kuma an ye kɛnɛ in sigikun kan. Festival Écran d'Afrique kɔni ye an y'a kɛnɛ labɛn walasa ka se ka denmisɛnninw dege cinéma baaraw kɛcogo la n'o ye cinéma bɛ sɛbɛn cogo min bɛ réaliser cogo min ni montage ni fɛnw bɛ kɛ minnu a ka di minnu ye ka baara kɛ ka u dege o jɔsen fɔlɔw la yanni u ka formation classique yɛrɛ sɔrɔ n'an ye u dege an bɛ moyen d'u ma ka se ka film ninnu dilan jusqu'à 7 minutes 13 minutes au maximum pour que ka se ka o jira mɔgɔw la an ka Festival Écran d'Afrique kɛnɛ labɛn Segu yan. Nin tile 3 kɔnɔna la baara caman bololalen don ka sanga ni seko ni dɔnko ye Alu Konate. N'an bɛ denmisɛnninw ka filmw jira mɔgɔw la gɛlɛya minnu bɛ cinéma dilan la a bɛ se ka nɔgɔya cogo di cinéma yɛrɛ kan ka mun fɔ a dilankun ye mun ye professionnels yɛrɛ bɛ ka kuma o gɛlɛyaw kan sufɛ ka cinéma bɔli daminɛ Sebugu ani Pelengana ani Merubala ani Sakoyiba an bɛna manifestation folklorique kɛ Sebugu ni Pelengana ani Sakoyiba an bɛna an ka laadala fɔliw kɛ ɲɛnajɛw baraw bɔnjalanw an bɛna olu fɔ. Mali cinéma kunu na bi tɛ kelen ye yɛlɛma caman donna a la Alu Konate bɛ o ɲɛfɔ an ye. N'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ Mali cinéma a sen ka suma parce que fɔlɔ Mali cinéma kun na bɔ kɛnɛ min kan filɛli yɔrɔ kun don jama bɛɛ de bɛ bɔ ko Mali cinéma bɛ bɔ bi mais bi o jɔyɔrɔ an bɛ k'o perdre dɔɔni dɔɔni a bɛ ka sumaya donc an kɔni nin kɛnɛ in labɛn pour que ka se ka sigi ka miiri kɛ solution bɛ se ka sɔrɔ o la maintenant an bɛ manifestation minnu kɛ o de ye a support ye n'an bɛ profiter la ka sɔrɔ ka sigi ka miiri kɛ. Seko ni dɔnko ale ye wale ye min b'a to adamaden b'i kɔfilɛ kunun na ani ka i ɲɛ jɔ sini na. Jeni Albert VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Basketi sanfɛcɛlu bunagun kan Stade Malien de Bamako be Basketball African League nanko bal o phase finale labɛnni na o min bɛ tan ka daminɛ mɛ kalo in tile 20 ka kuncɛ a tile 27 san 2023 in na Rwanda jamana kan bi arabadon sɔgɔmada in na mɛ kalo tile 10 an sera Palais des Sports Salamatu Maïga la Amdalaye ACI la Bamako. Stade Malien de Bamako be degeli baaraw la basketi tanaw cɛ kɔrɔbalenw ballon bɛ u kelenkelenna bolo bɛɛ bɛ k'i ta fili ka ɲɛsin cɛliw ma walasa cɛliw doni ka nɔgɔya ka kɔn ɲɔgɔndanba in ɲɛ. Kaba Kante Stade Malien de Bamako degeli karamɔgɔ. An bɛ ka adresse de travailler ka tɛgɛ da diya tɛgɛ tɛ diya yan dɛ mais a diyalen no kɔrɔlen i b'a da diya a bɛ fɔ o ma ka perfectionner ka tir perfectionner donc sɔgɔmada in na an ka labɛn kɔnɔna la ni an sɔgɔmada sabanan ye yan an bɛ ka labɛn kɛ ka taa Rwanda ni Ala ka jɛ. O kɔrɔ ko tɛgɛ man di de watari ka perfectionner ka dɔ fara kan. Voilà ka dɔ fara kan parce que basket la i ka préparation mana kɛ cogo cogo nin tɛ ban la basket kuru caman bɛ don yɔrɔjan filili in de la kosɛbɛ kuru caman bɛ don fɛn mun na i k'i tɛgɛ tɔ da diya o la o ka fisa i ma ni k'a fɔ ko ka gɛrɛ a la kosɛbɛ ka taa
bila kɔrɔ o sɔrɔli ka gɛlɛn. Conférence du Sahara kɛnɛ kan Dakar mars kalo tɛmɛnen na an y'a ye kuru 3 doli tun ka gɛlɛn ma kosɛbɛ yala de bɛna kɛ sababu ye k'o nɔgɔya wa n'o ye stade malien ye. Kuru 3 joli ka gɛlɛn kosɛbɛ o ta anw dɔrɔn ye ni base statistique kan k'a fɔ ko mun ka statistique bɛ 100% sɔrɔ o tɛ yen nɔ pour vous dire k'a ka gɛlɛn bɛɛ ma o de y'a kɛ bɛɛ b'a a ɲini k'i tɛgɛ dabɔ a la o b'a kɛ i hakili bɛ to a la kosɛbɛ mais nin fɛn min filɛ nin ye nin kan ka travail kelen de a kan ka baara i kelen de joueur kelen a bɛ wuli ka taa entraînement kɛ pour que ka tɛgɛ in daja parce que an bɛ entraînement kɛ équipe la temps wagati ka dɔgɔ donc o de y'a kɛ a tɛ se ka ja équipe la i b'a ja i kelen de maintenant n'i nana équipe la i bɛ dɔ fara a daja kan. mais kalo in tile 20 na ta stade malien de Bamako ni Afrique du Sud Cap Town bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 16 waati o ye Rwanda heure ye o bɛ bɛn Mali la nɛgɛ ɲɛ 14 waati o bɛ kɛ stade malien de Bamako bɔko fɔlɔ ye kɛnɛba in kan VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka la segi don. Ayiwa Malikura kunnafoniw faralen ɲɔgɔn kan bannen de filɛ nin ye sisan a labɛnna Cheick Tirou fɛ laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Traoré fɛ ayiwa an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan sabula l'Amérique jamana ka hakilinaw olu kalaniw olu bɛna lase aw ma sisan a k'an bɛn waati wɛrɛ. kunnafoni min bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Nin ye a san 70 ye Ameriki jamana finitigiw ani Philippines jamana finitigiw ye degeli baaraw kɛ ni ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Bi Ameriki jamana ka ciladen min sigilen don lakanako kunna n'a bɛ wele ko secrétaire de la défense o ɲɛmɔgɔ Lloyd Austin ye laseliw kɛ a ko an b'an sinsin an ka nin baaraɲɔgɔnya ninnu kan ani ɲɔgɔn cɛ walasa ka lakana ani basigi sabati bɛn kɔnɔna la min bɛ wele ko Indo-Pacifique min ka yan ka kɛ an fɛ san 70 natɔ ninnu kɔnɔ fo ka yɛlɛ o sanfɛ. États-Unis ani Philippines jamana i y'a sɛbɛnciya k'u ka nin baaraɲɔgɔnya sira minnu donna fan fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛra u ka teriya siraw jijili jɔsen dɔ ye lasera Ameriki jamana ka ciden Austin fɛ y'a lase k'o bɛ ɲɛfɔ de ni dankarili walew ye finitigi kunda fan fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko o senfɛ an ka finitigiw an ka kɛlɛkɛ pankuluw an ka jikan pankuluw ka fara an ka garde côtew kan o mana kɛ fan o fan hali ni Chine kɔgɔji sanfɛla de don an ka faso jamakulu fan fila bɛɛ lajɛlen sigira ka kuma walasa an ka se ka hakilina wɛrɛ fɛɛrɛw sɔrɔ k'o dayɛlɛ sira naaniw fɛ min bɛ tali kɛ an cɛ teriya siraw jijili kan n'o bɛ wele ko accord de coopération renforcée nanzarakan na o min dɔ bɛna tali kɛ ka taa lakanako kun kan Palawan ani ka fara Luzon o kɛɲɛkayanfan kan nin kɛra Austin ale min ye Ameriki jamana ka lakana ciladen ka laseli dɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen minnu labilalen don bɛna tali kɛ an ka degeli baaraw kan degeli baara minnu bɛna don ɲɔgɔn kɔnɔ an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka an jigi sigi an k'a dɔn k'a fɔ k'an labɛnnen don ka gɛlɛyaw kunbɛn don nataw la yanni an ka se nin degeli baara ninnu kuncɛ yɔrɔ ma min ka kan ka kɛ san 2023 États-Unis jamana y'a yira k'a fɔ k'a kɛlen don ka dollar wari min sababu ye ka baara kuraw sigi sen kan ka dɔ fara sɔrɔ yiriwali kan Philippines mara kɔnɔ fawaliya ni ka fara an ka sankolo ani bɔlɔlɔsiraw kan min bɛ wele ko cyberespace Ameriki jamana ka lakana ciden Austin ani ka fara Philippines jamana ka lakana ciden Galvez kan ni maa filaw bɛn'a kan k'a fɔ k'u ka yan ka dɔ fara u ka cɛsiri ni wulikajɔ kan wala tigi kunda ni mɔgɔ fila u ka kuma fanba dɔ fɛnɛ ye tali kɛ hakilina kura wɛrɛw fɛnɛ la yiriwali kan min ka yan ka boloda san 5 fo ka se san 10 natɔ finitigiw ta ani ka fara finitigiw ka lakana siraw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili ma bɛna don ba la ko nin bɛnkan fila minnu hakilinaw tara lakana ko kun kan bɛna dɔ de fara Ameriki ani Philippines jamana ka teriya siraw la jijili kan wa ko min dɔ fɛnɛ bɛna kɛ u ni Japon ani Australie jamana cɛ a ko an ye kumaɲɔgɔnyaw fɛnɛ kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan jikan siraw fɛ an bɛna min hakilinaw fara ɲɔgɔn kan an n'an ka dɛmɛbagajɛkuluw cɛ n'o ye partenaires ye ani minnu bɛ hakilina kelen kan ka taa Chine jamana ka kɔgɔji ma min bɛ wele ko la mer de Chine min ka yan ka sigi sen kan ɲinan san kɔnɔna la o waati kelen na walasa ka se ka an ka teri ɲɔgɔnya siraw jiji fara ɲɔgɔn kan bolo ma Ameriki jamana ka lakana ciladen Austin a ye nin fɔ a ko fɛnɛ ni jɛɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsi dɔ farali la an ka cɛsiri kuntagalajanw kan ka taa kanabilali fanfɛ min bɛ wele ko liberté ka fara o fɛnɛ kan an tɛ i n'a fɔ jɛɲɔgɔnma dɔrɔn an bɛɛ de i n'a fɔ jɛɲɔgɔnma bɛɛ fanga kun kan min bɛ wele ko allié démocratique Austin a ye nin fɛnɛ fɔ ka fara kan a ko États-Unis jamana ani Philippines jamana tugulen don ɲɔgɔn na ni yeta kelen pew de ye tagali ɲɛfɛ wa ko yeta min dɔ bɛ tali kɛ
kɛ jamanaw ka jo sariya ani kanabilali kan ko ka fara bɛn ani jamana yɛrɛ ka lakana kan ka fara jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kan. Nin tun ye Aner ka laseli ye VOA tɔgɔ la min lasera aw ma bamanankan na aw balimamuso Mariam Tarawele fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. Nin tun ye kunnafoli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.